Absimilai melatiga don kibaru keneka bi kibara mambulu gada kuluka o de ka fɔ Tombouctou finitigi fila bɛ yen nɔ olu ni tora bingali wale dɔ kɔnɔna ayiwa kibara mun sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko jumadon mɛkalo tile 29 kɔnɔna la Tombouctou dugu la ko nin ye marifatigi dɔw de ye olu kɔni ye bingali wale dɔ ta k'a ɲɛsin min ye garde nationale min bɛ yen yɔrɔ la olu maaw kɔni ma ayiwa ko ni bingali wale in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ye k'a fɔ garde nationale maa minnu bɛ Tombouctou no olu kɔni tun bɛ ka gouverneur ka so kɔlɔsi tuma min na olu ka dumuni kɔni bɛ ka taa a d'u ma ko marifatigi dɔw kɔni bɔra ka taa bingali wale ta k'a ɲɛsin ninnu ma ko ka mugu ci o mobili tɔgɔya in na tuma min na mugu kɔni cira o mobili in na a yirala k'a fɔ ko garde minnu tun bɛ nin mobili in kɔnɔ maa fila bɛ yen nɔ olu bɔra n'u ni na maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale tununna ale kibaruya ma dɔn ani min ye mobili ye ko o mobili in fana taara binganikɛlaw kɔni bolo ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi finitigiw kɔni wulilen don ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na walasa maa minnu ye nin waleya kɛ o bɛ se ka minɛ ani min ye finitigi min kelen min tununnen don ale fana bɛ se ka segin ka n'a ka so cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ hukumu kɔnɔna la minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna olu kɔni ye papiye labɔ papiye min kɔnɔna la o y'a jira k'a fɔ min ye mɛkalo tile 31 kɔnɔna ye banakisɛ yɛrɛ maa minnu na an ka jamana kɔnɔ ko olu kɔni bɛ taa maa 15 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na maa 20 kɔni bɛ yen nɔ olu nɔgɔyara maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni fatura ayiwa an bɛ don min na ko bi coronavirus banakisɛ bɛ maa minnu na Mali la ko olu kɔni bɛ taa maa 1265 kɔni na maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni fatura ni bana in sababuya la ko olu kɔni bɛ taa maa 77 bɔ ɲɔgɔn kɔ la maa minnu bɛ yen nɔ ni Ala ye lafiya kɔni di olu ma ni banakisɛ in na ko olu kɔni bɛ taa maa 716 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa nin ye kibaruya ye kibaruya min bɔra minisiri muso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna hali bi u y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ k'i kɔlɔsi ladilikan minnu dilen don an ma walasa an bɛ se ka kisi bana in ma ko bɛɛ lajɛlen k'o kɛ walasa bana in bɛ se ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Moti mara la a yirala k'a fɔ ko finitigiw ye balali kɛ binganni wale dɔ kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala k'a fɔ ko mɛkalo tile 30 kɔnɔna la Mondoro mara la ni ale bɛ Moti fan fɛ ko finitigiw ni maajugu dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na maajugu ninnu kɔni tun bɛ ka binganni wale dɔ de kɔni labɛn nka finitigi ninnu kɔni sera ko o binganni wale in kɔni bali an bɛ yɔrɔ min na ko bi a yirala k'a fɔ ko finitigiw kɔni fan fɛ maa kɔni ni ma to a la ani u ka bololaminɛw kɔni fana kɔni ma tiɲɛ hali bi ni finitigi ninnu kɔni bɛ jija la walasa o bɛ se ka maajugu ninnu gɛn cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ juin kalo tile 5 kɔnɔna la taamaba dɔ kɔni bolonalen don maa dɔw kɔni fɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko sibiri mɛkalo tile 30 kɔnɔna la fasoden jɛkulu caman kɔni bɔra ka bɔ ka conférence de presse n'o ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidira ye ka yira k'a fɔ ko juin kalo tile 5 nata la ko u bɛna bɔ ka taamaba dɔ kɛ taama min hukumu kɔnɔna la ko min ye jamana ɲɛmaa ye ko ale kɔni bɛ baara bila ayiwa an b'a yirala k'a fɔ o fasoden jɛkulu ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ CEMAFI ni ale ye jɛkulu ye min sigilen don Mahamudu Diko kɔni tɔgɔya la faso sinamatɔn minnu farala ɲɔgɔn kan ni an b'a fɔ ma n'o ye FSD ani min ye jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Espoir Mali Kura olu maaw de kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko u bɛ nin taama in kɔni boloda ayiwa u ye welewele bila bɛɛ lajɛlen ma ko maa maa kɔni bɛ yen nɔ ni i tɔɔrɔlen don jamana marakojugu la ko olu kɔni ka welewele bɛ i ye bɛɛ ka bɔ ko ka boli ka taa nin taamaba in kɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka nin taama in kun tɛ dɔwɛrɛ min ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw k'a ka jamana marakojugu ani kɔlɔlɔ min bɛ jamanadenw ka jamana kɔnɔ ko olu kɔni ka wulikajɔ in kun ye o de ko o de hukumu na ko olu ye welewele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ ka taa fara olu kan ko o ka taa nin baara in kɔni kɛ wa u y'a jira k'a fɔ ko min ye nin taamaba in yɛrɛ ye ni an b'a fɔ ma manifestation ko a kunba yɛrɛ jɔnjɔn tɛ foyi ye ko de k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ka taa ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔya la ko sabula ko a dɛsɛra ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruyaw ye ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajala aw ni ne an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye Ala ka Mali kisi